Denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o kana i coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen no jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye utukalo tile 18 san 2026 sɔgɔma in na an bɛ taa kulubakaw fɛ yen min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Asimi. An ka wolomasiri taba minnu bilara a y'olu bisimila kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye wolomasiri taba ka dangan ye ale ka munumunu saalo min bɛ senna ka taa dagaw lajɛ. Armée de l'air a sen taara jɔ yen yɔrɔ la sɔrɔdasi muso 20 olu fana ka kalan banna fala ye ko katikaw fɛ ko mobili tɛ jɔ yen tuguni dɛ. Ko k'o fɔ aw ye. Sangaw olu nisɔndiyara u ka jɔyɔrɔ 7nan la biennale la u y'u ka dugudenw kunbɛn balo ka se ka t'o di kayikaw ma. Ministre min bɛ sécurité alimentaire kunna n'o Radouane ye ale bɛ kayikaw fɛ yen taama na. Sanji ko nin dɔgɔkun in na k'a bɛna jigin kan fala ye météo maaw ko ten k'an k'an labɛn. An kɔni bi ye don jumɛn tɛnɛn tarata araba alamisa bi ye don jumɛn ye a fala ye bi ye tarata ye ayiwa u kun y'a kuma in fɔ ko dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a bɛ daminɛ bi kɔni bon fana nana su in na sa kɛ o la an ka togodaw ni marabolo kibaruya fana fala ye an na dɔ fɔ o la nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An taa ɲɔgɔn fɛ u bɛ ngalo kɔrɔbɔ fana seere de bɛ ba kɔ kuma bɛɛ batigɛ kurun dun mana fa cogo cogo an b'u fo sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la Mali ni Faransi Ala ye tiɲɛ bange tiɲɛ jumɛn don a bɛ se ka kɛ maa dɔw ɲɛna ko waleya minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o bɛnna alamisa tɛmɛnen ma ni utukalo tile 13 ko bɛnsema don a ma kɛ bɛnsema min ye a na kɛ bɛnsema labɛnnen belebeleba ye. Waati min na Mali jabaranin sanfɛ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ mara kama bɔli la ka fanga ka kumaw lase ale nana yira an na k'a fɔ sa ko jamanakuntigi y'a ka yafa o ɲɛsin Yann Fusilier ma heure 2 o kɔfɛ communiqué bɔra ka bi komi y'an ka wolomasiri taba maa 82 n'olu k'u minɛna Kidali kɛlɛ kɔfɛ avril kalo tile 25 ko olu bilara Mali a tun bɛ ka min ɲini diɲɛseleke 4 fɛ a ma se o ɲinina tuguni daluya minnu b'a bolo baara minnu kun wulilen ka jɔ kelen ka fɛ a kun kɛlen ka fɛn minnu labɛn ka taa n'o diɲɛseleke 4 bankun kan ko ka taa yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi bɛ Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kabaw kɔfɛ o dangɛnɛmayara min ye wolomasiri tabaw bilali ye o bɛ o sinsin munumunu saalo wɛrɛ ti nin na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se k'a fɔ ko u ma ko in faamu sisan kɔni bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye Faransi ale de bɛ Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kabaw kɔfɛ Faransi ale de n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sabula ko in kɔnɔna na waleya caman kɛra Algérie sen donna a la min ye Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kabaw yɛrɛ kun y'u kana k'u jɔ kaki a nana f'u ye hey a ye sabali an bɛ ka min ɲini o y'an ka cɛden bɔli ye n'o bɛ se ka sɔrɔ o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma bi Faransira don o da fɛ yaasa ka se ka o sinsin Romuald Wadani sera anw fɛ yan Macky Sall ale sera anw fɛ yan min ye Mada Bio ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana Zole ta yan k'a laban ni Basiru Jomayi Jakar Fayi ye nin bɛɛ lajɛlen tun ye ko kelen ye min ye farafinna ka kelenya tɔnba ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen nana tɛmɛ yan nka Mali ani jamana wɛrɛ cɛ sirada fɛ a ye baara mun kɛ nin ko in na a bɛ anw wasa a b'an nisɔndiya a b'a yira an na k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka kuma tɛ dala kuma ye ɲɛmaaw bolo fala ye mun na an wasara sabula min ye furumuso 82 o de nisɔndiyara fa 82 o de nisɔndiyara ba 82 o de nisɔndiyara nimɔgɔmusow sen t'o la denw sen t'o la mɔdenw sen t'o la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ko a bɛnna fala n'i ma don kan kɔnɔ i t'a dɔn ko nin ko in bɛnna ni maa min kɛra wolomasiri tabaw la i n'u ye ɲɔgɔn ye i taar'u fɛ yen i tugur'u kɔ i n'u ye kɛlɛbolow kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye ni nin kɛra e bɛ fɛn fɔ min tɛ nisɔndiya ye sabula a kɔrɔ ka bon kosɛbɛ surasikanw olu kɔnɔna na den min n'a fa tɛ yen muso min n'a cɛ tɛ yen denmuso min bɛ yen n'o o ba sigilen don ten n'o ɲɛ t'a denkɛ la o de ka ca o ɲɛji o kamikami o dusukasi o miiri o bɛ maa caman yɛrɛ fa o de la nin waleya in an ko nin bɛnna a diyara anw ye a bɛnna anw ma fala ye sabula min ye wolomasiri tabaw ye u ye nin baara min kɛ nin u y'a kɛ ni hakilisigi ni basigi ni jamana ɲɛmaaw ka ko bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na ye o de la kunungo min ye Général d'armée Asimi ye a ye kuluba palais dayɛlɛ
yaasa ni maa 82 bɛ se ka bisimila cogo min Jean Élisée Daou ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye baro kɛlɛtigi ye ale min yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka ministre dangan ye bi ale fana tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna na Adama Bagayogo n'o ye colonel ye maa minɛlenw tɔgɔ la ale ye foli ta ni ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a yira sa k'a fɔ k'u bɔra ka fɛn minnu kɛ nin ye ko olu y'a faamu k'u bɛ Asimi fo bi wolomasiri tabaw ka dagatigi k'ale fo min ye ministre min bɛ wolomasiri tabaw nagakɔrɔla la ko k'o fana fo ko waleɲuman dɔn u ko k'u dusu sumana u wasara wa u b'a dɔn fana k'a fɔ ko jamanakuntigi tun bɛ kuma minnu fɔ ko Mali tɛ kɛ batɛmɛ sira ye ko a bɛ ka waleya bi an ka jamana kɔnɔ u ka cɛsiri u ka timinanja u ka wulikajɔ an'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se malidenw bɛɛ lajɛlen ma min ye waleɲuman dɔn ye k'o fɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ye miirikajɔ min kɛra nin ko in senfɛ Mali wolomasiri tabaw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ko a bɛ to olu kɔnɔ fo lahara min ye maa bilalenw ka kumalasela ye a ko wa olu labɛnnen don ka segin hali sini Kidali han kɛnɛ in kan baro kɛlɛtigi ye kuma ta a ko jamanakuntigi tɔgɔ la a bɛ min ye maa bilalenw bɛɛ lajɛlen fo k'u ka denbayaw fo maliden cɛman na musoman olu minnu sɔnna kabini san 5 fo san 6 bi ka armée bila minɛn kɔnɔ minɛn b'a to a bɛ se ka se n'a ka baaraw kɛ ko k'o malidenw fo u ka ko faamuya ko cogo ɲuman na maa 42 in ko k'u yɛrɛ fo u ka cɛfarinya la u ka wulikajɔ n'u ka danbetigiya n'u ka ko faamuya cogo la waleya gɛlɛyara cogo o cogo u sera k'a kun fo ka se nin waati ma a y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma ɲɛmaa ye fɛɛrɛ fɛn fɛn fɔ fala ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛna na waleya maa minnu filɛ nin k'u ka sara waati min na u kun tɛ ko k'o sara u ye k'u lajɛ ni bana ti maa min na ka se k'o furakɛ yaasa cogo min na minnu fana bɛ yen n'olu bɛ bana bila ka bi n'o ye maa 6 ye olu fana ka lajɛ fo ka taa se u ka kɛnɛya waati ma jamana ɲɛmaaw ye nin kuma de fɔ kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la a kun cɛra ni mun ye fala ye min ye président ka baarakɛyɔrɔ maaw olu yɛrɛ jati an ma an ka jɛ ka o filɛ. En mes Excellences, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées, Amale Fo, Anaka Djamakulu. Niaye Anselaka Yansro, Ka Anga famille la Sro, et au lieu d'aller de Wulika Djoke, quand c'est le niveau, vraiment, folie pour lever à taille, Anaka gouvernement. Et autant au Cabé, et un ministre délégué à la défense, un chef d'état-major général des armées, et depuis un an, il faut que Sana, et chef d'état-major général à Tarankoumé aéroport là, et Ayam Koumé Koumana, quand Bismillah Koumana, un engagement taillé. K'a fɔ an pɛrɛlen don bi ka fara armée malienne kan a tɔ bɛɛ kan armée malienne tɔ bɛɛ kan an pɛrɛlen don bi ka fara olu kan an ka taa Kidali an ka segin ka taa Kidali parce que Kidali ye Mali dugu dɔ ye Kidali ye Mali ta ye e yɛrɛ ka kuma dɔ la i b'a fɔ ko Mali fa si tɛ kɛ mɔgɔ si ka batɛmɛsira ye donc an b'o engagement ta ye k'a fɔ an pɛrɛlen don ka fara armée malienne tɔ bɛɛ kan banabaatɔ minnu man ca n'u kɛnɛyara o fana bɛ fara an kan donc an b'o layidu ta ye n bɛ Mali population fo et m'a ɲini Mali population fɛ fɛnɛ a ka to a ka armée kɔ a ka fara a ka armée kan kɛlɛ min bɛ sen na population ka lafiya kɛlɛ de an ka foli bɛ bɛɛ ka denbaya parce que denbaya olu de tun b'an kɔ yan olu de tun bɛ ko caman ɲɛnabɔ ka ɲɛmɔgɔw to yan u ma minɔgɔ u ma kɔngɔ mɔgɔ si ka problème ma se ɲɛmɔgɔ ma i ka famille problème ma se ɲɛmɔgɔ ma min ma ɲɛnabɔ donc an bɛ ɲɛmɔgɔw fo la ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a ka baaraw kosɔn a ye wagati ta k'an kunbɛn ne ni exportagiw walasa ka na u ka bɔlɔlɔsegi kɛ a ye a ye fɛn minnu bila sen kan walasa bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ ko min na koba de don ani n b'a fɛ ka segin min kan o ye nin ye an ye nin cɛdenw ye tuma min na an y'a sɔrɔ ko mɔgɔw don minnu ye cɛgɛlɛnw ye i ye an ci ka taa kunbɛn tuma min na aéroport la an n'u ye tiɲɛ na an wasara u wasara cogo min na an fana wasara
degun tun b'o kan a tun tɛ o kelen kan a tun b'anw fana kan kabini i ye ci di an ma k'a fɔ ko an k'an seko bɛ kɛ walasa u ka se ka segin so a cogoya la an ye an seko bɛ kɛ o baara la ani ala ye o baara sabati ani bi u bɛ an ɲɛkɔrɔ yan o la n b'a fɛ ka foli d'u ma o dɔrɔn tɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ fana waleɲuman dɔn baara minnu kɛra ani min bɛ mɔgɔ nisɔndiya o ye de k'a fɔ ko ni cɛ min bɛ kɛlɛkɛ ka laɲini ye nin ye wa ɲɛjɛlen ye k'a fɔ ko nin tɛ kɛlɛ bannen ye hali min kɛra otaziw ye u sera k'u yɛrɛ sɔrɔ o labɛnnen don hali sini ka segin ka taa nin kɛlɛ la hali bi donc o la foli bɛ wele n y'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ o la minnu fariman b'u la dɔɔnin nka o furakɛliw bɛ sen na ani siga t'a la o labɛnnen don cogo min na an minnu u bilasira walasa u ka se ka taa o baara kɛ ka ɲɛ ani k'a fɔ fana jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ i y'o ci min fɔ an ye k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa u nɔfɛ ka na an k'u ɲini o baara bɛ sen na fana hali n'a sɔrɔ jamana mɔgɔ dama bɛ olu ma yan lasɔrɔ olu ma se ka lasɔrɔ ka bɔ dugu bolo fɔlɔ donc o baara bɛ sen na hali bi o la n b'a fɛ yanni ka n ka kuma kuncɛ ka foli di jamana ɲɛmɔgɔ hali bi ka foli di exotage yɛrɛ ma ani mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ walasa nin ko ka se ka ɲɛnabɔ bi ka foli di aw bɛɛ ma. Élisée Jean Daou a ye bataki ci min ye wolomasiri tabaw ka baara hukumu kɔnɔna na olu dɛmɛbagaw n'o ye risilakaw ye dugukolo ko ale miirina min bɛ sen na n'o o y'u ka wulikajɔ tɔgɔ ye kunun ntɛnɛn n'o tun ye tubabukalo tile 17 ye kibaruyaw sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko bamajɔ ni wale kɛbaw u tun bɛ munumunu salo la André Bukanikaw fɛ yen Menaka ale marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u ni kɛlɛkɛminɛn minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ André Bukanikaw fɛ yen a bɛɛ lajɛlen gosira k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ Mali ale wolomasiri tabaw fɛ o waati kelen na fana Gatulumukaw fɛ yen Moti marabolo kɔnɔna na bamajɔ ni wale kɛbaw dɔw tun bɛ munumunu salo la ni moto ye armée olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ka lasigiw kɛ sa yaasa min ye jateminɛw bɛ se ka kɛ dugumana na cogo min na o baaraw tora sen na kunungo armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri Jean Élisée Daou a ko sa k'u ka danaya kurakura u ka baara kɛcogo ɲumanw na u n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen min ye kunungo fana ye tubabukalo tile 17 n'o tun ye ntɛnɛn ye Tumutukaw fɛ yen midi tɛmɛnen kɔfɛ Falaye an ka pankurun dɔ min tɔgɔ ye ko Berechafu n'o o ye 1900 se ye ale tun b'a ka baaraw la baara min ye ka maaw ta ka munumunu salo kɛ ka na ni maaw jigin kilomɛtiri 2 a wulilen kɔfɛ Tɔnbɔkutu a jagoyara ka t'i sonsoro tuguni maa 3 minnu b'a kɔnɔ n'olu tun bɛ ka avion baara kɛ olu ye fɛɛrɛ sigi sen ka pankurun bɛ se ka jigin cogo min na ka ɲɛ k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ kilomɛtiri 2 min ye Tumutu pankurun jigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la u ye kɛnɛ dɔ sɔrɔ yen maa 16 o tun bɛ pankurun in kɔnɔna na denmisɛnninlakaw ye maa 3 ye pilɔti ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa ka se ka pankurun in a lajigi k'a sɔrɔ degun ma sɔrɔ Élisée Jean Daou ko sa k'a bɛ olu maaw fo sabula maa si ma jogin maa si ma to waleya in senfɛ min ye pankurun in ye a sera ka jigin dugumana la nka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la sa k'a lajɛ mun y'a to pankurun in ye nin degun in sɔrɔ yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen o bɛ sigi sen kelen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye motɛri 2 min kɔni b'a la sa k'a wuli waati ko kelen kɔni o de kɔni ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ gɛlɛya min senfɛ sa pankurun yɛrɛ sera ka sigi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn a kun jɔnjɔn yɛrɛ o ye min ye halisa wolomasiri tabaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara ale kɛcogo ɲuman na marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen la wa min ye nin baara ɲɛ fana k'o tɛ dan foyi kari wolomasiri tabaw ka wulikajɔ la ni pankurun ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na baaraw olu bɛ u cogo la i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen Élisée Jean Daou ale ka bataki don ale Élisée Jean Daou kelen Falaye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ anw yɛrɛ fɛ fanfɛla la yan n'o ye base 101 ye ni an ka pankurun ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye a ye baara min daminɛ a taara bɔ olu fana ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye u taara min ye base 101 kɔnɔna na n'o ye armée de l'air ye ale dagayɔrɔ ye Senukaw fɛ yen yen ɲɛma o y'an ka petipetinin dɔ ye général de brigade Alu Boyi Jara petipetinin a ye ɲɛfɔli kɛ u ye cɛmga a y'a yira sa k'a fɔ ka baara bɛ kɛ ni kuntilenna ni fɛɛrɛ minnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen faamu Jean Élisée Daou y'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la bi bi na min ye wolomasiri taba minnu bɛ pankurun ko kunna olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la sa baarakɛlaw fana an'olu fana masala la u ka sɔrɔ sa ka se ka ni jɛrɛ belebeleba kelen kɛ so kelen kɔnɔna na kuntilennaban bɛ jamana ɲɛmaaw la bi baara taabolo la wolomasiri taba ka kun kɔnɔna na bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ɲanfaamu baara kɔnɔ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye sa ka se ka ko kuraw sigi sen kan gɛlɛya minnu bɛ yen
ani degun minnu bɛ yen u y'o fana da tulo kan ko n'Ala sɔnna ma ɲɛfɔli bɛna kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na. Gendarmerie école la kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na min ye Wolomasiri Taba musoman 20 ye olu kalan kɛra olu kunna kalankuncɛ kalan o kɛra juma tɛmɛnen baara in bɛɛ lajɛlen sa o kɛra min ye école de gendarmerie kɔnɔna na n'o ɲɛmaya bɛ bibi na colonel Ibrahim Traoré bolo maa mafalen caman tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan baara in sa a yirala sa fɔ sa ko muso ninnu kɔni muso 20 don muso 20 ninnu sa o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ Wolomasiri Taba ka gun kan 10 bɛ a la olu ye gendarmerie maa ye 2 ye polisi maa ye garde national maaw ka maa 2 b'a la protection civile maa 2 b'a la douanelakaw ka maa 2 b'a la min ye Wolomasiri Taba ka dɔgɔtɔrɔya maaw olu fana ka maa 2 b'a la n'o ye DCSA ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye sa a kun dɔnba o ye Aja Tɛnɛnjɛ Samake ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma baara kɛcogo ɲuman na kalan min bɔlen filɛ ka k'u kunna a bɛna to sa o se ka fɛn caman faamuya ECAP Sahel Mali ale fana fora kɛnɛ in kan ye sabula ale ye musaka di yaasa baara in ka se ka sigi sen kan ni musolaka ninnu olu dɔ lajɛlen tɔgɔ la colonel Ibrahim Traoré a yɛrɛ ye foli kɛ k'a sinsin min kan sa ko nin kɔni ye dɔ faralen ka dɔnniw kan wa u k'a bila u kunna sa ko jɔyɔrɔ bɛ se ka d'u ma bi baara kɛcogo la Wolomasiri Taba ka gun ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa muso ninnu k'a yira k'a dɔn k'a fɔ u ye kalan min kɛ a bɛ se ka mago ɲɛ u ye ko kun cɛla sa ni jɔnjɔnw dili ye muso 20 in bɛɛ lajɛlen ma ani maaw y'u bolo bila u da yan'u k'u kɔ don ɲɔgɔn na. Falaye Kati kan n'o ye kan Sunjata ye ko bi bi in na mɔbiliw kɔni jɔli kan in ale masurunnaw la ko kɔni kɔnnen don kosɛbɛ maa min bɛ yen n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la bi n'o ye chargé d'affaires expédié des affaires courantes ye Zangadaw ale de ye bataki bɔ dɔgɔkun kɔnɔna na a ka sɛbɛn kɔnɔna na sa ko k'a kɛ kun ye sa lakana ko ye maa maa kɔni bɛ sa Kati kan donda n'a bɔda n'a kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na n'e ti baara kɛ yen ka ban i ka mɔbili ka taa jɔ kudayi k'i kɔ don a la ko o banna pewu sira minnu bɛ don kan kɔnɔna na sira bɛɛ lajɛlen minnu bɛ kan bɔ kan kɔ kan ni kan fan bɛɛ lajɛlen na sa ka taa se station SBF ma sa min bɛ kɔkɔkaw fɛ yen plateau ko ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a n'u ka pankurujigi kɛnɛ bɛ yen n'o ye aérodrome ye ka taa se Sanafara sugu ma ko maa si yamaruyalen tɛ tuguni i ka mɔbili jɔ yen wa n'i ye mɔbili jɔ yen fana u bɛna ka na i sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mɔbili sugu min don fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sa ka se k'o kɛ ni jɔli kuntala mɛnna sariya min sigilen don sen kan sa o sariya kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o bɛ senna bi Kati yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o sariya olu bɛ boli kan wa min ye ɲangini o fana bɛ se ka ye a la sɛbɛn in a yɛrɛ sa ka fɔ sa ko min ye mɔbili bolilaw ye ka taa se Wolomasiri Taba minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana ko kunna Kati yɛrɛ kɔnɔna na min ye mɔbili bolilaw ka tɔnw ye ka taa se merilakaw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn ale la batoli kɛ Falaye yan'u ka nin kɛ u ti sira bɔ Kati kan kɔnɔ dɔrɔn k'an cɛ cili u t'o dabila siɲɛ kelen n'u ma sira bɔ sira kɔni de kan ka kɛ k'an kɔni cɛ cili ni sira yɛrɛ kabini aya ninnu ka coup d'état maa ti don nin sira in fɛ o maa ti don nin sira yɛrɛ fɛ yɛrɛ a bɛ san 10 bɔ bi mɔgɔ si tɛ don nin sira in fɛ ka taa fo n'i kɛra maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye walima ni délégation officielle bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ kɔni k'an cɛ cili a bɛna kɛ sa k'an munumunu nin dɛ parce que sa aéroport de bɛ ka taa jɔ côté dɔ in na mɔgɔ bɛ bɔ sira min fɛ lycée sira in n'i taara i bɛ fara i kini fɛ yɔrɔ min na ka taa a na kɛ o yɔrɔ in ani Sanafara Prytanée sira in a na kɛ olu ye wa olu dun fana u kan k'a lajɛ de mɔbili yɛrɛ de man ka don kan yɛrɛ kɔnɔ tuguni u ka sira ɲini sira min b'a to min bɛ jɛnya yɔrɔ in na yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o bɛ na ni lafiya ye puis a bɛ na ni faamuya caman fana ye Falaye sisan ni e bɛ taa ci la Kati i b'a kɛ cogo di ayiwa monsieur le maire an bɛna s'i ma Kati i ka ɲɛfɔli k'an ye nin ko in na yaasa an ka se k'a faamuya cogo min na min ye polisi min bɛ Amdalayi ACI kɔnɔna na Falaye n'a bɛ fɔ ma ko ACI 2000 polisiso olu ye wulikajɔ kɛ ka siganama 2 minɛ siganama 2 in u ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ den suɲɛ n'o ye denyɛrɛnin suɲɛ ye o de don kalo 2 sa maa dɔ kɔni ale den tununa Samɛkaw fɛ yen ale wulila joona ka na i ta da polisilakaw olu tulo kan min ye commissaire de police Yusu Kulubali ye ni ale bɛ ACI polisiso kunna ale y'a ka brigade maaw bila sa olu ka sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli bolodalen u bolodala maa fɔlɔ min kan sa o ye FB ye muso don ale si bɛ san 19 na sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa ale ka kuma kɔni ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale tun ye den suɲɛ k'a taara yira ɲamakɛ de la k'a yir'u la k'a fɔ ko wa ko a tun y'a fɔ a ɲɛna ko a tun ye waatinin ta ka tunun a la ko ka taa jigin ko den filɛ nin ye ɲamakɛ fana nisɔndiyara f'u tun bɛna denkundi sigi Falaye u y'u to denkundi sigili labɛnni de la Yusu ka maaw y'u sɔmin'u fɛ u ye ɲamakɛ fana minɛ u y'a fɔ a ye k'i ta tɛ den in ye dɛ den suɲɛnen don dɛ u 2 bɛɛ lajɛlen u y'u bila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na
min ye denba ye ale ka den segira ma polisilakaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka se ka basigi ni lafiya ɲini sa an ka jamana kɔnɔna na ko nin bɛ tali kɛ o la min ye polisi ɲɛmaayaba maaw ye sa ko ka foli ta ka ɲɛsin n'o ye contrôleur principal de police Youssou contrôleur général de police Youssou Kone polisi directeur ba ani ministre Daoudu ko ka ninnu fo min ye polisilakaw u y'a yira sa k'a fɔ olu ni wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ka baara ye kelen ye degun mana maanifin fɛn fɛn sɔrɔ k'i to dugu kɔnɔna na polisi bɛ ɲɛsin o de fɔlɔ ma yaasa baaraw ka se ka sigi sen kan ni maa min bɛ fɛ k'u wele fana 101 o ye polisi ka numéro ye n'o ye 101 ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ Kompol Berté ale bɛ polisi direction ba o kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Chambre criminelle n'o bɛ ka baara kɛ bibi na cour d'appel ale ka hukumu kɔnɔna na Mohamed Yusuf Bacili n'an bɛɛ lajɛlen ma wele ko Rasbach ale ni Urukiya Dumiya n'u b'a wele ko Rose Poivron olu kɔni ko ka san 10 kaso datugulen d'u ma san 3 ko k'o kɛ yafa ye u ma n'i ye baara in ta k'a lajɛ sa min ye laɲini ye a bɛ n'a fɔ maa kofɔlen 2 bɛɛ lajɛlen u ɲangina kiiri tigilamaw fɛ bɛɛ lajɛlen lamɛnni kɔfɛ 40,000 ani 80,000 k'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fana kan ka o sara ale ni français moligi i n'a fɔ o ɲinina cogo min na ministère public fɛ min ye kiiri tigilamaw ye u tilara tuguni ka ɲɛfɔli kɛ Rose ye bamanankan na ko yalama kuma min bɔra ka dantigɛ nin ye a y'a faamu wa a ko a y'a faamu contentieux de l'État ale tun ye français moligi ɲini u y'o fana fɔ ninnu 2 bɛɛ lajɛlen nɔ minɛna sa k'u jɛra ka fanga dasoli baaraw k'olu boloda min ye gouvernement ye ka dan sigi ale ka ko la bɔlɔlɔsira o fɛ ka kibaruyaw olu di kiiri kɔni a kun cɛli la sa maa jalakilen 2 bɛɛ lajɛlen ka sulandonbaw kun y'a yira sa k'a fɔ ko u ma fosi kɛ u sen tɛ a la waleya minnu fɔra ko o tɛ tiɲɛ sabula u kun kiirila ka kɔrɔ yanni bi cɛ min ye sulandonbaw ye u kun y'a yira sa ko k'u labila pewu ko sabula daluya minnu bɛ ka fɔ kiiri tigilamaw fɛ k'o tɛ daluya jɔnjɔn ye nka min ye kiiri ye ale kɔni y'a ka jaabi bɔ k'a di a yirala sa k'a fɔ min ye maa kofɔlen 2 ye sa kabini san 2023 olu kɔni bɛ kaso ale la o la sa u ye waati min kɛ kaso la sa o na bɔ u ka ɲangini na a tɔ u n'o kɛ kaso la yanni u ka se ka bila ka bɔ kasobo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jagokɛla dɔ bɛ ale tɔgɔ ye ko Ibrahim Kalilu Yatasayi k'ale fana ye baara kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa ka ɲɛsin sigida 5nan kiiri tigilamaw ma min ye magistrat ka lafasa tɔnjɛkuluba 2 Samnu Silima olu bolila ka taa procureur min bɛ cybercriminalité kunna ka taa u dama kasi ye kunungo n'o tun ye utukalo tile 17 ye maa kofɔlen n'o ye Ibrahim Kalilu Yatasayi ye a n'a ka sunadonbagaw ani avocat ka sunadonbagaw lamɛnni kɛra u bɛɛ lajɛlen ɲɛna u y'a yira sa ko min ye maa kofɔlen ye k'a nɔ minɛna ko sabula k'a ye dansigi fanga ale yɛrɛ la magistrat a y'olu buruja k'a to kuma na a ye kuma fana fɔ ni kunnafoni di bɔlɔlɔ sira fɛ k'a sɔrɔ minnu danganiya tɛ a bolo a ka kiiri sa ko kɔni bilalen don min ye novembre kalo tile 30 ale nata in na min ye magistrat ye olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri de y'a to min ye nin baara in ale sera ka kɛ u ka sulandonbaw olu 2 bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunungo cybercriminalité la lamɛnni ale waati maa caman bɛna na nisɔndiya sabula min ye hôpital du Mali ye an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ka baara minnu wuli ka jɔ bɛ sen na a tako 2nan o ye nin ye yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko IREM bana sugu n'a b'i farikolo fan o fan k'a ɲini k'a dɔn ka tila k'a furakɛ ale de b'o kɛ ni machine ɲɔgɔnna 2 o de bɛ an ka jamana kɔnɔna na kabini san 2014 Amadu Tumani Ture ale tun ye fɔlɔ san furancɛla fanga maaw olu ye 2nan san 2024 machine 2 in bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ bi yaasa malidenw bɛ se ka furakɛ cogo min nka bamananw ka kuma ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la sabula n'i taara ye 20,000 ani 50,000 i n'o o sara baara in bɛ se ka kɛ cogo min na min ye professeur Modi Ablaye Kamara ale de y'an kunbɛn k'an bisimila ka sira don an kɔrɔ min ye IREM ni scanner ye ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna la a bɛ se ka baara kɛ cogo min ne ani Falaye Keyita an sera u ma sibiri tɛmɛnen
an ka taama senfɛ hôpital di Mali kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ ko Mali dɔgɔtɔrɔso la bi ŋana don sabula min ye IRN ye ani scanner o baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi an ka jamana kɔnɔ bana furakɛw la jaw siraw fɛ ɲɛmaaba n'o o ye professeur Modi Ablaye Kamara ye ale de y'an bisimila ka kow ɲɛfɔ an ye. Wa fɔra ma ko arajo kɛyɔrɔ ayiwa ni banabaatɔ nana anw fɛ yan nɔ u bɛ na nin donna in de fɛ yan minnu bɛ na yan nɔ o ye minnu bɛ scanner kɛ ani minnu bɛ IRM kɛ donc olu banabaatɔ suguya fila de bɛ se yan fɛ yan fɛn min ye arajo sin arajo fana n'o ko mammographie ani échographie olu bɛ kɛ dugumala la ani urgence fana la banabaatɔ minnu degunnen don donc ni banabaatɔ nana o min y'a fɔ a ye cogoya min na banabaatɔ suguya ye fila ye minnu nana scanner kɛ olu bisimila yɔrɔ yan ye a salle bɛɛ la climatisé don pour que banabaatɔ bɛ se ka sigi ka lafiya cogoya min na filanan minnu nana IRM kɛ olu fana bisimila yɔrɔ filɛ yan nɔ o fana sigiyɔrɔ b'o kɔnɔna fana na an bɛ tila k'o yira la ani climatiseur fana b'a kɔnɔna la parce que waati la ni funteni bɔra a sigili bɛ gɛlɛya donc n'o opéré latigɛ la papier bɛ minɛ o la. yɔrɔ in ye yɔrɔ fila ye fan fɔlɔ o bɛnnen don scanner ma maa caman bɛ taa ale fana nɔfɛ sabula bɛɛ lajɛlen n'i ka bana cogoya don. dɔgɔtɔrɔ bɛ filɛli kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲininkali kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ bana ɲini mais ɲɛ tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ka don adamaden kɔnɔna la ka sɔrɔ ni machine tɛ sinon fɔlɔ la pour que adamaden kɔnɔna ka se ka ye f'i k'a dayɛlɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko sisan nɔ adamaden kɔnɔna bɛɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka ye a kɛra jelisira ye a kɛra zɛmɛ a kɛra kolo ye ka sɔrɔ farikolo ma dayɛlɛ an bɛ ko n'o machine min ye o de ye imagerie médicale ye donc scanner jɔyɔrɔ ka bon o bana la bana suguya o suguya a jɔfan ka bon o furakɛli la donc komi an ti yan bana kelen kama an bɛ se ka misaliya ta mɔgɔ min ye accident kɛ sisan nɔ an bɛ jɔrɔ mun na fɛn b'a zɛmɛ sɔrɔ. san 2024 IRM ale machine kura sɔrɔla hôpital di Mali la min ɲɔgɔnna tɛ bi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye IRM ta k'a lajɛ ale ye ja de ye ja min bɛ baara kɛ ni EMA ye yaasa ka se ka maa farisogo banaw bɛɛ lajɛlen dɔn kabini san 2014 machine kɔrɔ o tun bɛ yen nka bi bi in na kura min nana fara a kan o yɔrɔ in kɛ sangalamati ye. n bɛ se k'a fili Mali kɔnɔ madali arajo kɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ min ka ta ka ca n'anw ta ye madala n'a bɛ yen nɔ n bɛ kuma ni wakiya ye quoi sinon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an ka baara filantɔ parce que n y'a fɔ cogo min na an ka machine ye fila de tɔw bɛ baara kɛ ni kelen ka caya anw ta ye fila ye dɔw bɛ baara kɛ yan dɔw fana bɛ occupé minnu ye urgence ye banabaatɔ degunnen olu tɛ se ka bɔ ka se yan nɔ o fana ta bɛ kɛ dugumala la donc machine fila bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ b'a fila bɛ baara kɛ 24 sur 24 heures et alhamdulilayi machine foyi tɛ bi ko min bɛ panne na a bɛɛ bɛ ka marché la. baara in kɛrɛfɛ dɔnniw bɛ a la baara kɛcogo ɲuman b'a la ani maaw bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman n'o y'a sɔrɔ IRM bɛ kɛ 40,000 kɛnɛmanaw la min ye hôpital di Mali kɔnɔna na 20,000 ani 50,000 o de ye olu ta sara ye o la sa fɛɛrɛ sigilen don sen kan maa 10 de bɛ taa tile o tile k'a sɔrɔ min ye dɔgɔkun kɔnɔ o ka ca kosɛbɛ maa minnu bɛ IRM ale ɲininkali kɛ. mais o ye minnu nana directement dɔw fana bɛ yen nɔ a fɔ ko AMO b'olu bolo assurance dɔw bolo ou bien dɔw ka baarakɛyɔrɔ assurance b'o bɛɛ bɛ lafiya dɔ di dɔw ma se tɛ minnu fana ye a ka ca Ala fɛ jamana kelen bɛ ka fɛn dɔ bila sababu ko ANAMU papier dira fantan dɔ minnu ma se tɛ minnu ye pour que olu ka furakɛli kɛ fɔlɔ o bɛɛ bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ wari ɲininkali tɛ k'i la o bɛ ɲɛnabɔ administration na yan mais anw ta ye dɔrɔn i di papier bɛ se anw fɛ yan nɔ papier min bɔra direction na min yamaruya min bɔra caisse la an bɛ baara kɛ ni ye ten tɔ de quoi donc k'a fɔ ko se b'i ye se t'i ye hali ni wari t'i bolo ni accident kɛ bolona bɛ bila k'a fɔ ko karisa accident kɛ sisan nɔ i ka scanner bɛ kɛ ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na anw fɛ yan nɔ o bɛ taa Mali la yan nɔ i mɔgɔ si tɛ ɲininka k'a fɔ ko n'o k'an bɛ wari de sara a ka baara ma se ka kɛ degun na urgence la kɔnɔ o tɛ yan nɔ subi kɛ dɔrɔn o b'a sɔrɔ ko major de garde b'a sɛbɛn dɔrɔn à prendre en urgence ça veut dire que banabaatɔ degunna pour le moment répondant t'a bolo bien mɔgɔ t'a bolo i bɛ bila ka na o sɛbɛnni dɔrɔn sanfɛ an bɛ ka baara kɛ ka jaabi bɔ k'a d'u ma ka sɔrɔ i ma ɲininka dɔrɔmɛ kelen na mais a la fiɲɛ ye min ye parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn a wari ka ca maliyɛn ma n'a fɔra i ka 25,000 bɔ fura dɔ bɛ kɛ jelisira fɛ o fana bɛ taa fɔ 60,000 ɲɔgɔnna si la o sanfɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan 30,000 ko de don maliyɛn bɛ se ka bɔ bi ka na 30,000 bɔ yɔrɔnin kelen k'a yɛrɛ furakɛ ka tila ka ordonnance san an ka jɔn ka la fɔ o man ca donc de telle sorte que a kɛbaga man ca i n'a fɔ tɔw a daminɛ kuma mɔgɔ kun ka dɔgɔ mais sisan alhamdulilayi mɔgɔ bɛ ka kɛ o bɛ ka caya ka taa fɛ tuma min na an b'a daminɛ an kun bɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 mɔgɔ 6 la mais bi an bɛ yɔrɔ min na sisan fɔ mɔgɔ 10 la tile kɔnɔ alhamdulilayi kɔrɔ mɔgɔ bɛ ka nafa ye dɔgɔtɔrɔw b'a nafa dɔn ka kɔrɔ banabaatɔ fana bɛ ka nafa ye u ka furakɛli la mɔgɔ bɛ ka sɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ mais hali bi ni dɛmɛ kɛra pour que mɔgɔw ka se ka hali bi mobili kelen don o don a bɛ boli a t'i jɔ don la a fana bɛ tiɲɛ dɛ or n'a kɛbaga ka ca ni a fana bɛ dan hakɛ la ou bien n'a bɛ kɔlɔsi ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ mɛn si la jamana ye wari min don fɛn na miliyari 1 ni kɔ kungo de don machine sɔn wari miliyɔn 1 tɛ dɛ miliyari 1 ni kɔ de don machine wari ye donc a ka kan bɛɛ k'i hakili to a la ka fɛn tɔgɔtɔgɔ a dilan ka ɲɛ k'a kɔlɔsi pour que a ka se ka bɛɛ nafa. n'i ye nin dɔnni fila fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ bi min ye jaw ye ka kɛ ka furakɛli kɛ hôpital di Mali ale kɛlen don ŋana ye
i n'a fɔ professeur Abdoulaye Modi Kamara y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na bibi na ka d'u ye fana minɛn in a ka se ka lakɔlɔsi ka ɲɛ a ka mara ka ɲɛ yaasa halisa hôpital du Mali a ka to a ka ŋanaya la ja furakɛli la an ka jamana kɔnɔ. Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kalansen sigira sen kan kunungo n'o tun ye utukalo tile 12 ye ka ɲɛsin maa minnu bɛ ale ka mara kɔnɔna na yaasa cogo min na u ni kɛnyɛrɛye tigilama bɛ se ka ɲɔgɔn faamu faso ale bɛ baara minnu sigi sen kan n'a ka baara bɛ ka di minɛn minnu ye yaasa ka se k'o sigi sen kan kalan in ale kɔnɔna na sa a bɛna n'a to min ye jamana ye kuma dɔ la musaka ti kɛ ale bolo a bɛ kɛnyɛrɛye tigilama minnu ta olu ka se k'a dɔn sɛbɛnw ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni jago juru bɛ ta cogo min na ka se ka baara kɛ ni faso ka cakɛda ye ka olu ɲɛfɔ u ɲɛna yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ cogo min na k'o matarafa baara in fana sa a kɛra sababu ye fana premier ministre yɛrɛ ka cabinet mɔgɔw olu yɛrɛ fana sen ka don a la ko ni kalan in bɛ to sen na sa fo utukalo tile 20 ale ni 1 nata ye o kɔnɔna na. Sigidaw ni marabolo kiwara kɔnɔna na min ye Bafulabekaw fɛ ye boloci o sigira sen kan boloci sa ale b'a daminɛ sa denmisɛnnin minnu kɔni si b'a daminɛ si fula ka taa se min ye kalo 59 o ma olu furakɛli de kan ka sigi sen kan denmisɛnnin 41 196 olu de bolo kan ka ci baara in sa yaasa ka se ka kurumakari a kɛra dugutigi yɛrɛ fɛ yen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye du ni du u bɛna don yaasa ka se ka baara in ale sigi sen kan min ye UNICEF ye ale ni Hélène Keller International baɲumankɛtɔn 2 olu farala ɲɔgɔn kan sa yaasa min ye Abdel Noazoli ale bɛ se ka di denmisɛnninw ma cogo min na u ka kisi banajugu olu tɔɔrɔ ma Bangasikaw fɛ yen denmisɛnnin maa 27 olu kɔni ye masiniw sɔrɔ u bɛ se ka kalali kɛ ni masini min ye ninnu denmisɛnnin 27 ninnu sa olu bɛ bɔ Kulugukaw fɛ yen Lɛsagu ani Sunbala olu bɛɛ lajɛlen baaraminan sɔrɔ kalo 4 kalan kɔfɛ kalaliko ta nasira fɛ baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye World Vision ye ale de ye musaka in di Kulesagukaw olu bɛ se ka nin sɔrɔ cogo min na Kulugu ale ni Lɛsagu ka taa se Subalakaw olu ma nin dugu 3 bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ka fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ ɲuman y'u bolo sabula nin waati in na olu bɛna lafiya wa marabolo 3 in bɛɛ lajɛlen fana na balo tila bɛna taa kɛ u fɛ yen yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yanni samiyaji ale ka ban Direkaw fɛ yen musow ka degun kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa minɛn dira musow ma u yɛrɛ bɛ se k'u boloma dɛmɛ ni minnu ye ka se ka baaraw sigi sen kan yaasa sɔrɔ min bɛ yen sa u ka se k'u labɔ min ye nin hakilina ɲumanba in ye sa ale sɔrɔla maa min fɛ minisiri min bɛ muso ni denw ni denbaya kunna sa olu de kɛlen don ka nin sigi sen kan musaka bɔba o ye UNICEF ye ko musolakaw ka ninnu minɛ ka baara kɛ n'u ye u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na ka gaw ka se ka jɔyɔrɔ ta o kɔnɔna na baloko ale ta nasira fɛ an sɔngokaw fɛ yen polisilakaw ye joli di kɛ polisi 50 olu kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen sa an sɔngo dugu kɔnɔna na ka na joli di kɛ an fana duguden minnu tun bɛ ka tɛmɛ an nana faru ka bɔ fala ye polisi mana taa joli kɔni di yɔrɔ kɔni an dɔw kɔni an na taa faru ka o o la sa min ye an sɔngo denmisɛnninw ye fala ye olu ko ko polisiw ye nin kɛ olu yɛrɛ fana bɛna dɔ labɛn ko ka min ye polisi minnu bɛ an sɔngokaw fɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn yanfoyila denmisɛnninw wulilen don sa ka se ka sanuya k'o bolola cogo min na yanfoyila n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu y'u ɲɛsin yɔrɔ min na o y'u ka saledo ye n'a b'a fɔ ma ko kaburudo fala ye baara in kɛra sibiri tɛmɛnen yaasa ka se ka kaburudo k'ale saniya ka tila ka min ye sosofagala k'o fiyɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kaburudo ye n'o y'u ka dugukɔrɔ kaburudo ye baara in kɛra ye sifinw y'a yira sa ka fɔ ko nin kɛkun ye sa u ka sigida bɛ se ka saniya cogo min na waliyaw minnu bɛ yen n'olu bɛ nɔgɔ ni fɛnw ka sa ka se k'olu sɛgɛrɛ yaasa furew olu fana ka dayɔrɔ o ka se ka saniya baaraw olu hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Salon de Media ale ye yiri 100 turu ye yiri 100 turu bɛ tali kɛ sa yiri turuba min sigilen don sen an ka jamana kɔnɔ bi min ye dɔgɔkun 1 kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko bɛna munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka nin yiri turu in ale bolo da Biennale sportive kun cɛra pewu sankaw olu ye jɔyɔrɔ 7 sɔrɔ marabolo 20 o camancɛ la o la sa san yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa gouverneur n'o o ye colonel major Ousmane Sangare ye ale y'a yamaruya sifinw ka tɔgɔlaso la sankaw fɛ yen ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn min ye Félicité Jara ye san maire ale tun bɛ kɛnɛ kan laadalatigiw ni kabilatigiw ka taa se muso ɲɛmaw ni denmisɛnnin ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa u ka nin maa ninnu nana ka na u jɔyɔrɔ fɔ Bamakɔ kɔnɔna na k'u kunbɛn bonya ale ni karama kɔnɔna na
waleɲuman dɔn kɛnɛ o kuma caman fɔr'u ye jɔyɔrɔ 7nan ye min ye sangaw ye u ko k'a jaru y'a bɛnn'u ma gouverneur yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye nin baara ɲumanba min kɛ nin ye san nin ye ale siɲɛ fɔlɔ a kɛlen région ye a k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan ko b'a yira sa ni labɛnw kɛra sa u nana ɲɛ sɔrɔ maire n'o ye Félicité Jara fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye jɔyɔrɔ ɲuman min sɔrɔ ka ɲɛsin san ma ka san bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u fo min ye capitaine ye sa n'o kun y'u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye ale fana ye weleli ma da sa ko yaasa siɲɛ wɛrɛ u k'u jija se ka labɛnni ka se ka kɛ min ye Super Coupe Assimi ye k'u bɛna segin ka na o fana na u bɛna daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan août kalo tile 21 ka taa bila septembre kalo tile 12 la ko k'u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka na cogo min na ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ o ko kɔnɔna na Bamakɔ yan balodi ko ta na sira fɛ ministre min bɛ yen ni ale ye commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Agali ale sera Kayikaw fɛ yen kunungo min ye balo kɔni o kan ka ta ka taa di maa 40,000, 493 ma ka bɔ min ye Kayi ale commune 65 bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min waleya in ale kurumo karili kɛra a dɔgɔkun tɛmɛnen premier ministre fɛ balo in dili sa a bɛ tali kɛ min ye maaw minnu bɛ degun kɔnɔna na ka se k'olu dɛmɛ ni balo ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Kayikaw ye u y'a yira sa ka fɔ sa ko min ye guwa maa 44,000, 497 ye sa k'olu bɛna balo in sɔrɔ sabula min ye baara in ye a bɛna taa sisan tɔni 798 de ma balo la o de bɛna di min ye baara in kɛcogo sigiɲɔgɔn in sengaw ye min kɛ san 2025 o kimɛli hukumu kɔnɔna sa k'o kɛra cogo ko bɛna sen ta fana kɛ ten ɲinan ta la sa maa 39, 448 tɔni 729 o de bɛna di 100 sira la sa o y'a yira sa k'o kɔni bɛna baara bɛna kɛ ka ɲin'a fɔ sanko ta kɛra cogo min na jateminɛw kɛlen don sa yaasa min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o kimɛcogo ɲuman na cogo min na min ye commissaire ye a ma da o dɔrɔn ma koyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bagan mara kɛ tɔni 15 balo la o nana di olu ma min ye sumansiw fana ye o fana boîte 1,441 o fana dira yaasa sumansitigiw olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na commissariat sécurité alimentaire ko sa k'a b'a ɲini u fɛ a ka taa donda fɛ fala ye baara in kɛkun yɛrɛ ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ na u ka se ka balo ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye Kayi marabolo n'o y'a commune 65 ye bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ gouverneur kɔni ye foli ta n'u ta ka di commissaire ma ko ni ala sɔnna ma u bɛna n'u janto nin ko in na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na général de brigade Musa Sumare a y'a ɲini Kayi maire bɛɛ lajɛlen fɛ k'u jija sa baara in ka se ka sigi sen kan Tomiyankaw fɛ yen jamana ɲɛmaaw ye musaka min ta ka di Tomiya ma n'o kan ka kɛ u ka dugukolo yiriwali ko ta na sira ka ɲɛsin sanu tɔnɔko ma olu ye lajɛ kɛ kunun ko u ka préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na Tomiya Yanso Lafiyala ani Bɛnɛna a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana maire fara dugutigiw ni kabilatigiw kan ka lajɛ in k'ale kɛ Tomiya kɔnɔna na préfet n'o ye Kalifala Kulubali ye ko bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna min ye percepteur ye n'o ye jamana musaka bɛ ɲɛnabɔ mun fɛ Tomiya kɔnɔna na o fana tun bɛ yen dugutigiw Umar Diko ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Yansokaw olu kɔni ko sa k'u ka kalanso ko ka o lamini ko ka koko kɛ o la k'o lamini Lafiyalakaw olu y'a yira sa ko ka jibo n'o ko k'o sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min ye Tomiya Lafiyala ani Bɛnɛna olu bɛɛ lajɛlen fana ye fɛn fɔ sa ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dugudenw kɔni a ɲini n'u fɛ sa musaka min dotɔ filɛ u ma nin ye nin ni PDC tɛ kelen ye dɛ nin ye jamana de ye nin ta min ye sanu tɔnɔ na k'a d'u ma u ka se ka baara kɛ o la wari kɛcogo ɲuman min ye préfet Kalifala Kulubali a y'i sinsin o kan k'a ɲini u fɛ jɛkulu min sigilen don sen kan k'u ka nin wari in baara jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna ko sabula sɛgɛsɛgɛli b'a kɔfɛ dugudenw kɔni y'u ka jɔrɔna yira min na o ye taxe ni impôt ko ye mun bɛna sigi wari ninnu kan o bɛna se ka matarafa cogo min na ko ka o ɲɛf'u ye olu bɛ se ka faamuyali k'o la cogo min na sabula o b'a dɔn k'a fɔ min ye impôt tigiw ni fɛntigiw ka hakɛw bɛna bɔ a la nka min ye préfet ye a ko nin wari doncogo n'a bɔcogo bɛɛ lajɛlen ni wari in yɛrɛ nalen don ɲɔgɔn fɛ faso ka wari bɔlen wala ye bamanan ni wari a ma nɔgɔn dɛ san min ye météo maaw ye ko k'an k'an labɛn ko nin dɔgɔkun in na ko sanko bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ Bamakɔ san Kulukoro Moti ka taa se min ye Gawokaw fɛ yen ma yɔrɔ min yɛrɛ tɛna san sɔrɔ kosɛbɛ k'o ye Tawudeni ye wa min ye denmisɛnw ye fana ani maakɔrɔ ko ka olu kɔlɔsi kosɛbɛ yɔrɔ minnu na ni maaw bɛ to ɲɔgɔn kan kosɛbɛ k'u ka lakɔlɔsili kɛ sufɛlaw kɔnɔna sa Bamakɔ sanko bɛ sɔn ka kɛ sufɛlaw la kosɛbɛ u y'a yira sa ko min ye jamana marabolo kɔrɔnfɛnfaw de sa olu kɔni ka sanko bɛ sɔn ka sumaya dɔɔni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ san ale bɛna na ni barikaba ye an ka jamana ale kɔnɔna na. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa
a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Selege naani silamɛw ka tɔnba n'o ye OCI ye, an ka lasigiden min sigilen n'olu nagakɔrɔ la n'o ye Ibrahim Dayiru Danbele ye, ale bisimilara Arami Mohamed Ahmed Salari fɛ ni ale yɛrɛ bɛ nagakɔrɔ fanga sigila ni waati in na bangi min sigilen don Yiriwali Kota na sira fɛ silamɛtɔgɔ olu tɔgɔ la min ye Bidi ye, ale ɲɛmaaba sigiyɔrɔ bɛnnen don Jeda de ma. Dayiru ale kɔni taara sa ka taa bɔ u ye ka ɲɛfɔli k'u ye. Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, ni Mali bɛ fɛ ka taa sira minnu fɛ ka ɲɛsin sirabakow ma ni ye kuranko ye ani sɛnɛko ni u bɛna kuranɛkalan ɲɔgɔndanba sigi sen kan ani minnu bɛ se ka kuranɛ durusi yaasa a ka se ka u dɛmɛ o baara kɔnɔna na. Minisiri Dr Mahamadu Kone y'a yira sa k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ko o tɛna kɔtigɛ ka ɲɛsin u ma waati bɛɛ yaasa nin baara ninnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Lipuma maaw fana ye foli kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ belebeleba fana sigilen don u bolo jamana yɛrɛ kun na basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na u y'o fana ɲɛfɔ a ye. Jamana ale ka se ka kɔlɔsuma diinɛ olu ka se k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o baabu u ye taliko la. Minisiri min bɛ yen n'o o bɛ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko kunna, ale y'a yira sa k'a fɔ k'a ye fɛɛrɛ damadɔ sigi sen kan nin waati in na min ye Danbe Bulon ale ni danbe lakɔlɔsibaw k'olu sigi sen kan. Baara in kɛ kun ye Mamu Dafe fɛ sa an ka se ka an ba don an yɛrɛ la, an ka danbe ani an ka danbe kɔlɔsibaw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Yɛrɛma hɔrɔnya ko b'o la, fasoden ɲuman ko b'o la, hakilina bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka taabolow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ma. N'o y'a sɔrɔ san 2025 kun kɛra seko ni dɔnko san ye, lawaleyali san o baara de bɛna sigi sen kan ka ɲɛsin Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma. Fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa o hukumu kɔnɔna na minisiri Mamu Dafe fɛ a dɔw bɛ tali kɛ Danbe Bulon ale sigili la. U y'a yira sa k'a fɔ k'u kun ye fɛɛrɛba minnu sigi sen kan n'a fɔra ko Bamakɔ Fugaba o ye laɲini minnu kɛ danbe kɔlɔsili ale bɛ danbe kɔlɔsibaw bɛ o la maa ma falenw ka bɔ an ka jamana fan caman fɛ olu de bɛ danbe kɔlɔsibaw kɔnɔ u ka baara ka se ka timɛ u bolo sa u bɛna bila Danbe Bulon ale hukumu kɔnɔna na yaasa ka se k'u kɛ sa min ye danbe kɔlɔsibaw ye olu fana bɛ ka minnu ka jɔ kɛ ka taa bɔ maaw ye maa minnu bɛ bi n'o ye maa ma falenw ye Bamakɔ dugutigilakaw kerecɛnnamaw min ye diinɛtigiw ye ka taa se laadatigiw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o de la sa min ye église min sigilen don n'o ye protestant ta ye Pasteur Infa Yatara ale n'a ka maaw taara bɔ olu ye Bamakɔkurakaw fɛ yen min ye église catholique ye silamɛ diinɛ maaw n'o ye conseil islamique ye Bamakɔ dugutigilakaw n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye. Biennale hukumu kɔnɔna na fana min ye danbe kɔlɔsibaw ye u ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli fɛ école Jarisa la ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma. Ndomo ale ka se ka o ɲɛfɔ o jɔyɔrɔ min ye sifinw ka ko la sinankunya ale bɛ se ka baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna na ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. Minisiri a ka dɔgɔkun baaraw fana kɔnɔna na sa a ka minisiriso in fɛɛrɛ sigi sen kan Mariam Bagayogo ale ka se ka fɔli kɛ Bamako Palais de la Culture la. Y'a sɔrɔ sa musokɔrɔba kɔni si kɔrɔbayara kosɛbɛ a ye fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka fɔli sigi sen fɔli duman kɛ denmisɛnninw ye. An ka dɔnkilidala fana bɛ yen n'o ye MG Mori ye a y'o fana bisimila ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka na fɛɛrɛ sigi sen kan don nataw kɔnɔna na ni olu bɛna min ye kanw k'olu don ba la a y'olu fana bisimila. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa minisiriso ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan balafɔn n'o ye balani tɔgɔla don bɛ sigi sa o tiɲɛ 10 na o bɛna kɛ Sikasokaw fɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 3 la ka taa bila tile 6 la zen ta bɛna kɛ balani ale jɔyɔrɔ farafinna ka fara ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna na. Minisiri Mamu Dafe a y'a yira sa k'a fɔ fana min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko ensemble instrumental d'Amonzon ka bɔ Segukaw fɛ yen Kalajula Sangoyi Bedi Jabate ale nana ka na o jɛkulu in ɲɛfɔ a ye ka a ɲin'a fɛ fana u bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na u ka baara la. Mamu Dafe ko k'a ye ninnu bɛɛ lajɛlen faamu ko ni Ala sɔnna se m'a kɛ min ye a na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Halisa ministre de la culture ka baara hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ka fɔ u kun ye baro sigi kɛ baro sigi min bɛ tali kɛ Mali seko ni dɔnko la yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan festival tigi minnu bɛ yen ka se k'u bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la k'u fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw sigi sen kan u ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na festival kana yɛlɛ ɲɔgɔn kan n'Ala sɔnna ma juma don nɛgɛ kanɲɛ 14 mana tɛmɛ CICB kɔnɔna na baara in sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan festival joli bɛ Mali la min ye
agence de culturelle joli bɛ Mali la Mali yɛrɛ ka baara bɛ kɛ cogo di san kɔnɔna na seko ni dɔnko ta nasira fɛ ni sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa n'o dilanna ka ɲɛ kosɛbɛ k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen yira la maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya cogo min na min ye fɛɛrɛ ye sa sigikun ye min ye maaw sen kana yɛlɛ ɲɔgɔn kan yaasa baaraw ka se ka kɛ ministère la seko ni dɔnko ministre so ale yɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. Kɔkan kiwariyaw la bateau fila n'olu tun bɛ munumunu salo la bɛnja la min ye faransiskaw fɛ Cannes o bateau fila dimanche su kɔni ka dugu jɛ ntɛnɛn na sa olu tura ɲɔgɔn na maa 10 ɲɔgɔn na o de joginna min ye maa 4 olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la maa 1 bɛ yen halisa k'u bɛ ka o ɲini min ye Irankaw ye olu y'a yira sa k'u ye musaka labila min ye dollar wari 30,000 ye sa ko ni maa min kɔni sera ka i bolo da sɔrɔsi ka Americain sɔrɔsi ka walima k'a fa walima kana ne a ye ko olu bɛ o musaka in d'i ma u y'a yira sa fana k'u bɛ se ka dɔ fara a kan ni maa musolaka minnu mana se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara in sigi Fala ye est-ce que jamanaw ka fɔ ko ɲɔgɔn kɔ sira nin bɛɛ ma ka wari labila Americain sɔrɔsi a su walima a ɲɛnama n'i nana n'a ye ni musaka ye tɛ nka n'i ye musolaka ye a ɲɔgɔnna 2 bɛ d'i ma fɔɲɔgɔnkɔ kɔni b'u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ sa kosɛbɛ wa a barika ka bon kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko u ye wulikajɔ in ye ko a kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka se sɔrɔ nin ko in na ko min ye Irankaw ye k'u y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye kunun ko ntɛnɛn a ye bagabagali ta ka ɲɛsin Oman ma ko n'a y'i sen don olu ni Iran ka kɛlɛ la ko a b'a gosi ko a bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin a ma min ye Trump ye a y'a yira fa k'a fɔ ko min ye Oman ye a k'i sen bɔ nin ko in na sabula maa minnu bɛ n'a fɔ ma ko révolution islamique maaw ale ni olu maaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn fɛ wa u bɛ ɲɔgɔn kalama Oman k'i sen bɔ a la RDC min ye Ebola ye ale kɔni kɛra dangari ye yen kosɛbɛ maa 2,000 ani maa 3 o de fatura ka sababuya kɛ nin bana cɛjuguba in ye kibaruya labanw olu minnu bɔra kunun ko ntɛnɛn u yɛrɛ ka ɲɛmaw olu fɛ Afrobasket n'o y'a sɔrɔ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Fala ye an ka npogotigi min bɛ yen n'o ye Maimuna Traoré ye ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye tulo in bɛɛ lajɛlen na an ka se sɔrɔli Nigeria ka 77 68 ko a jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ wa min ye jɔyɔrɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa min don a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ko ka foli ta ni ta ka ɲɛsin muso kɔfɔlen in ma n y'a f'i ɲɛna cogo min na Super Coupe Asimi ale labɛnbaw olu ye baro sigi kunun ko ka ɲɛfɔli kɛ ɲinan ta k'a bɛ daminɛ août kalo tile 21 ka taa kuncɛ septembre kalo tile 12 ni Ala sɔnna a ma u bɛna na baara ko la kɛnɛ ka ye u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Seri Jara ma Seri Jara ale min yɛrɛ ye hakilila sɔrɔ ka coupe in sigi sen kan n'a kɔkɔrɔma donnen don président yɛrɛ ka directeur DAF fɛ n'o ye Tunkara ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Fala Keta Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ Fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Bolimafɛn sen 2 ka taa se a sen 3 ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen 2tigiw sen 3tigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ
kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na.